وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام أم يلا فوق على بركة على ولي المندو أم يلا تنوك على بركة على ولي المندو ألم مي يستغفر ولو بلا أمونا أما جميعنا أنفه أما الله تعالى من يستغفر ولو بلا فيبت ama dɛmɛ ɲini an fɛ an b'o ala fo alahu taala min y'an da ka bɔ bɔgɔ la n'a ka ala ye kɛlɛsiya ye a ma da o ma a tilala ka hakili don an na an bɛ ɲuman dɔn an bɛ juguman dɔn an b'o ala fo k'o barikada an bɛ ala fo ala min sɔnna ka fɛn ci an ye gansan la an bɛ ɲɔ minɛ ka ɲɔ bila fu la an b'o ala fo k'o barikada k'o waleɲumandɔn bi n'a diyara ala ye a balimakɛ a n'a denkɛ n'a ka kalanden b'a ɲɛfɛ yan fana juma misiri belebeleba la fitiri ani safo cɛ ka daburuyɛn fila fɔ a balimakɛ a n'a denkɛ n'o ye ali sangare ka bɔ bamakɔ yirimajɔ kadɔbugu la inshallah ka na daburuyɛn fila fɔ aw ye yanni safo cɛ o bɛ kɛ dalilu an bolo lahara o bɛ kɛ dalilu an bolo lahara don k'a fɔ an ne de fana an selilen misiri la an ye mun fɔ silamɛw ye seli bannen kɔ daburuyɛn fila fɔ k'u de ye o ye lahara an ka tila ala la fanakaw alhamdulilayi ne ala fo an bɛ so min kɔnɔ yan nin tɔgɔ de ye ko misiri nin ye ala ka so de ye nin tɛ maa ka cɛya sojɔlen ye nin tɛ maa ka moriya sojɔlen ye nin tɛ maa ka diɲɛdenya sojɔlen ye a jɔla yan de ala ka so o tuma n'i ko ala ka so jɔn ani jɔn bɛ don o kɔnɔ ala ka mɔgɔw ye jɔn ni jɔn ye seli welela bakari ma wele ali ma wele karim ma wele ko allahu akbar o nana ni an ye yan ala ka bo o nana ni ala ka bo o nana ni malimu ye ala ka bo o nana ni usazu ye ala ka bo o nana ni alimami ye o nana ni an bɛɛ ye yan allahu akbar ala tɔgɔ fɔlen anw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ja an dantew ala sabu o tuma fanakaw ni nin ala ka so ye n'an dara la n'an sɔnna o ma ni jɛn kɛra ni o ye fanakaw a tɛ sira di a ka jɔnkɛni ma a n'a ka gabokɛni ma an ka ala ka tiɲɛ fɔ an tɛmɛnen fɔ an ka ala la a 100% a ye wa a ye minnu nana ye kelen kelen ala ko kira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni ala ye muhammadu kiri kɛ hɛrɛ ye danfɛnw kan ala ma kira ci ko hɛrɛ adamadenw kan abada a ko danfɛn fɛ kira tigɛ ni hɛrɛ ye adamadenw kan jinɛw kan wawulow kan mɛlɛkɛw kan hali saw kan hali funɛnɛw kan kira ka hɛrɛ kan ka se nin bɛɛ ma ala ka fɛnw kan na o de la kira wele la ko nabi rahmati nabi ɲuman hinɛ ba
ambula ka sokono ola o kira fanuma no e seydil kalikiye no e muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam ako aslama nabi baga fula ay musa ka kandige tellement kira bi hine baga na kira ko ay musa ka baga kandige fana taw kira mo dawma kira ko wanna ba kandige murula ay muru dajja wala sa ya kan noya saga digi sato bolo awanga kira hinena baga satola mamuru tara awnya kira ka so joko ba hine be mini ya ba be mini magari be mini nyonde be mini misiri jora ga teya anbe me hine sorola yoro jume ya ba kira yoro jume misiri mungla anye herala aslamo anyon proya alaka wele de la alaka jongeni be alaka tiri tiempo anye 100% akeka nambala andunaka namabalo andunaka fenni sabo so anya kala ka do be ko kan digi chejinga anya do ni mandala kabla doka kabla anjelwe naminna dugula abi ya fanya ngande na finance ga do ma ga awni ala tawka kiyan wala ko muhammadu miye hine baye aw ka kira hine na saga digini satola aw ka nyun tacce misri galangono aw bu nyun tacce dugalena aw bu nyun tacce dugalena aw bu nyun tacce jamana galena hashidiya bezongoniya juguya jaba galo shuya numara ani ko tibo dawal dugali polito aw bi so ko ganyona o bela aw ba yera no islame galo do ala kira tini hinade emma bonde ma ko ekra mo ke ma ko mamudu ya fati ala de mamudu ci hana dabe penafia kapega hage dima mamudu tara misru tirawa ay mamudu tara almane kabla hawa ay mamudu tara ko ne kala jorawa ay mamudu tara misru tirawa ay mamudu minga eskamo kable ay ke ko ha ko be kamlu ko ibado ini ala de kire mi bo ala mi bo ando namo ga kalam ni ni manga jamana jamana to barala anami ko tawo kanga ni nyona kanga te gar nyona komu akuye kanga nyona ene ala te amega mi de wona ne muso be bolo jere ala ne go kalama ne te te ko bola ene ko mo jere ya ene ala te anami ga jere kanga te gar nyona ne be te gar sala ami nyona galado mogo bi be baara la kanu bi be baara la mogo bi be dukono mogo bi be sigidaw la misiri de y'a fa sabati yɔrɔ ye an ka kɛ kelen ye wasa sigu bi abdulahi jamiyan mais jatigɛ nala misiri kelen na mɔgɔ dɔw b'u se gɛrɛ ɲɔgɔn na si ti kuma si misiri kelen na o bɛɛ kɛ bɛ k'i tutu gosi ne ye kɛra mando ye anw ye kɛra mando ye ale juma ni juma i bi jali ma kɔnɔ i ka yɔrɔ jari bɛ sabati yɔrɔ tuguni n'a dogo i la sisan ye aslamo aw bi fanga kira kuma suli kira tale ko mamudu ka tine sanmay la tire tine dugulme tine aw sona ko ga ko je do ali salamu do ni kula do ni ko jimine amoro ka kira ko ke ka ga jirani kan namara mi tingale o bela kam mitru ko sugubere o bela ka arabga ko sugubere o bela ka salamu ko komle o bela ka asay kulle ko kunje ha ana ala ko aywa wallahi kinga joke adaya ni fa ni so tigara domi meregeli moti pega tifli dugu so ka kaburu dela ibado ko dugu do kuma mi daga dugu aslamo kira muhammadu wala afaslamu fe maganga fe ko muhammadi el amini andara mo obia muhammadu el amin akoro dendo akoro me muhammadu mi dana bay muhammadu mi ladri muhammadu mi zonde muhammadu mi namarato te muhammadu mi danga de te muhammadu mi mayere kala ma abi mo funya muhammadu mi ya tikundo muhammadu mi ya damudo muhammadu mi ya damuke maga kafir ya wele ko muhammad el amin kafiro kila te
momu e dana ba e ta so kirate mo kire dana so kirala wa kire e dana so ba kirala on bla kire ga so ko ne dana ba mini ana ate jawba ñogon nege ñogon mudlaga ni ci fodro ni ma fala de dano jume ko abi seri misiri la ya wa baame asma nei te ku misiri la ya taw tara so ka du daga nogo ka dilanu nga e tarabbi jenama ka bugar ka muso wala muso en ala te e horoy en ala te islamé ko bla e ko lebe misiri ko na ka ngande wor ala mo ko de la kila ta ko he atlanu akana ga kira ko mashuli billahi aw molle to jena kira ko mashuli aw mi takaba nate momoru ko no korta kaburula ni islamé ko li asatu so ande be ko na amo tiga mo na mo tiga ko ni kana ala ye kama ni so mun yola ko ni fana tormo ga soy tormo ni ne ali tigraya ma sako fo min ngade ay mawko mais là on te ko muhammadu ni ala ka so na ko ndoya ko musoro ga so musoro min ngade ay mawko na mawko mais tant que a joro ko ala ka so sorbo wallahi ndi sako fo musoro ko ka ta du ko lambe ke ndi sako fo jeni o ko je wuli ndi sako fo mbo tigi o ko du ko lambe ke ndi sako fo mo de ko du ko lambe ke ndi sako fo ni mo le tana no tant que mo le ngala ni ala sako fo ke ka sa ay mo ngana na silamɛya côté n y'a dɔn wa n bɛ se k'a fɔ wa bila la nin n bɛ ka k'a fɔ fana a y'a to dalen n b'a garanti lahara a ye n'a y'a kɛ a bɛ kisi n'a banna o malo n'o lebu dɔ kafiya ka dugu lahara bi la ala ko ulamaw warasatan anbiya ye dɔnnibaw de ye kiraw kɛtabaw ye lemɲɔgɔn kɛtabaw ye dɔnnibaw ye mais o fɔra anw ma anw nana an sigi kiraw sigiyɔrɔ la k'aw ɲɛda filɛ k'a ka wari o ma k'a ka dɔnni o ma k'a ka fanga i ye jɔnni ye mɛlɛkɛw bɛ bɔ i kunkolo de la wa ala ka tiɲɛ ɲɔ bɛ fɔ cɛ ka so fanakaw an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna wa ala ye kira ci mamadu ɲininkala nanzaraw fɛ ani yahudiyaw fɛ ko yala ka kira mamadu e tun ye kɛ a ma ban o tuma ala y'i cili mun ne ye musaw dɛmɛna yan o isaw dɛmɛna yan a dawudaw ni solomani dɛmɛna yan e tun ye kira ye an ma ban dɛ nka dalilu d'an ma karamɔgɔw kira ye mun kɛ k'u jaabi forojɛfɛw la ayi kɔlɔsi minɛmɔlɔ la wa ayi kira ye mun kɛ k'u jaabi n kɔnɔ n ka ɲɛ f'i ye e karamɔgɔkɛ parce que ne yɛrɛ ta nin to yen kira ye min fɔ an k'o lamɛn kira ko ala ye ne muhamadu ci ko ka ne jogo ɲumanya dafa ka laadiriya sinsin ka dame sinsin ko ka kira tɔw ka fɔlen sɛbɛntiya ka nabiɲuman tɔw ka fɔlen sɛbɛntiya ko ka jogo da an karamɔgɔw a tulo bɛ ne wa o tɛ o don n'i ko o tɛ o don lahara bɛ se ka kɛ kelen de mamuru ye den ci ko ye cogo dafalen anw bɛ se k'o ka so jɔ k'a kɛ sunkuruba ye gulɔmi namara ye ka n'a kɛ dɔrɔn ko sumo tɛ tɛmɛ n kan n ye silamɛ ye e ni juma an ba anw ka silamɛya kɔnɔ n k'a dɔ kɛra kabila ye kamalen tɛ misiri bila a k'a ka di jɔnni y'a f'i ye n'i ma misiri bila k'i ye silamɛ ye misiri ala ka so de n'i nana n'i y'i nakun dɔn k'i nakun kɛ bilahi i t'a dɔn alijinɛ nka n'i nana n'i m'i nakun dɔn ala b'i tufa ka bɔ a kɔnɔ k'i kɛri fɔ habu habu direct hali bina fi yan bana n'i donna o jɔlen dɛ a bɛ fili so tɛ kelen o tuma ni misiri ala ka so ye anw kana an sigi yan ɲani na funteni na gɛlɛya la sɛgɛn la anw mɔlɔ dali walimuso k'an na kɛnɛ ma o kɛra baara ye sabu k'a tɛ b'a misiri la anw ka siyɔni kɛ o kɛra baara ye hali n'a nege b'an na a kɛli ka gɛlɛn sabu o n'a fɔ ko karamɔgɔ ye so a tɛ b'a misiri la o tuma n bɛ fɛ ka mun fɔ anw dɛsɛ bɛ jogo juguya kɛlɛ la kɛnɛ ka 100% anw bɛ tila k'an dogo k'o kɛ o tɛ janfa da ye ka ala janfa ka mɔgɔw janfa k'i yɛrɛ janfa o bɛ se ka kɛ ala b'i sama mɔgɔ min tɛ kamalen k'a ka di a tɛ misiri bila o y'anw ka tanukan ye aw ka kira tanuna ko a jogo kun ka ɲi mɛ aw bɛ tanu de k'an ka forojɛ ka bon walima k'an ka jalamugu ka bon ni olu kulu ye walima ko a ka forojɛ bolo la ka ja
aw ni ala jaw be sala kala yi tuwe ka jugu bola ka dami bola jamozo kile bido kile mago jugu kungani samuri kile mago jugu kungani fasuri bela kile mago jugu kungani laji bole ko magani kurale mago jugu tana laji eni ala kenna ni mi mano sagna ta maga ta mel wallahi laji na ya ko ko ne kira tay gela mi ba bianga ya mun lara kana sa malla ya ka developer kamari me ni na san ke be shegini ko dini sa ga mun lara ka duci ka tido gela ka furuta ka ko ka gela mu da no do kle u yen nyu mara an fasola ya an mo ba ko tu na sarbula u yen suma mara sa wolo bla suma mo do yo mara do we san ko suma mara digina na mara rola olu poliso olu bu yere kalama ala sona ka hine poliso na ka frila ka balo herela sale sale la forget de le ko ka balo sona maka ko laji nana fuguta mali mun nana fuguta karamo nana fuguta olu ka furga ko daga to olu na mo ne kanga jaba de kanga ndesi asma anu ke sa mun lara an fa banwo fano mara be ko fe ngana na ba do ata do na ba do aya do na ta do aka do de mɔgɔ min bɛ yan du min bɛ sɔrɔ yan mara kɔnɔ n'o bɛ se ka balo a yɛrɛ ka suma na fo ka taa se san wɛrɛ ma o du ka dɔgɔ dɛ sɔrɔtɔkɔrɔ b'a sɔrɔ kɔngɔ bɛ du tila bɛɛ kɔnɔ parce que hinɛ tɛ yen sanji tina hinɛ tɛ yen magari tɛ yen muso kɛmɛ ka dilan tigɛ cɛ la ka cɛ janfa ala bɛ taa n'a ka dugu la cɛ kɛmɛ ka dilan sɔrɔ a musow kan k'i tigɛ cɛbakɔrɔlankolon ala bɛ taa n'aw fɛ o bɛɛ la an b'o kɛ kɔlɔnci an ka kafiri lajɛ ala diminen don aw kɔrɔ aw bɛna jɔ k'a bɛ ala dimi kɔnɔna na ko ala ka so o tuma aw de taa ala ye o tuma o tɛ ala ko a ye hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ hinɛ ala sanji ye hinɛ de ye n'a ma hinɛ ɲɔgɔn na ala tɛ fɛn sigi an kan abada n'a ka di a ye a y'a fɔ ala tɛ a ye hinɛ ɲɔgɔn na sigiɲɔgɔn a ye hinɛ ɲɔgɔn na balimaw a ye hinɛ ɲɔgɔn na furuɲɔgɔn a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'o kɛra ala bɛ fɛn sigi an kan ala ko mugu t'a la n'a sɔrɔ mais hinɛ bɛ min magari bɛ min yafa bɛ min an ka kira ye mɔgɔ de cɛ min yafara a ni ma ka yafa jugu ma ka tila k'a jugu sɔrɔ anw ma yafa an ni ma an ma yafa an mansa ma an ma yafa an musow ma an ma yafa an cɛw ma an ma yafa an denw ma an ma yafa karamɔgɔw ma an ma yafa kalandenw ma wa jango ka taa se jugu yɛrɛ ma an ma yafa ni yɛrɛ ma jango jugu o bɛɛ la anw nana an den wale an ka sɛbɛn tuguni sɛbɛn asamu silamɛ ye cogo ye a ye fanga an jɔ an ka mara la ala ko he a y'a yɛrɛ kun ta ka bɔ jaramɛ tasuma na a ma dɔw ma dɛ a y'a da kan ko a n'a ka mara n kɛra mɔgɔ ala o na taa ni maa caman ye jaramɛ kɔnɔ i na forogatigi caman ye jaramɛ na bisimila i na kabakoya ne ye yɛrɛ sɔrɔ cogo u ka mara ala ko a y'a yɛrɛ kun ta ka bɔ jaramɛ tasuma na ni ala kun nana haya kelen maa m'an yɛrɛ dɛrɛse k'an ɲɔgɔn ye k'an tilen ni ala ko an ka ban dɛ an n'aw ka mara n'a ka mara anw denw bɛ cogo di e diɲɛ bɛ sunkuru baya la fana ni zantigilajɛ o b'o denni wolo ɲɛmɔgɔden wolo ta ka n'o wolo k'o wari jɛra ko kɛ ka forojani kala cɛkɔrɔba b'o don kana juma la i jalo n b'a ni juma e ni juma bɔ misiri la gana to don i bɛ jaabi na n t'a dogo la i t'a yɔrɔ dɔn anw denw bɛ nangara bɛɛ la anw denkɛw bɛ sonyani ni binkali la ka mɔgɔw faga k'u halamuso nɔfɛ e ka taa baari kɔnɔ tan baari so min bɛ fan na a taa i b'o ɲininka ko n ka den tɔgɔ muso bɛ tɔgɔ cɛ min tɔgɔ bɛ sɔrɔ yen ko piyɛri baari la o ka dɔgɔ min tɔgɔ bɛ ko jan baari la o ka dɔgɔ a tila bɛ tɔgɔ ali madu bakari sɛgɛnida siriki seredu o don nin silamɛ tɔgɔ kɛ kɔgɔ ye nana min ala ka so jɔn y'a da la kira nana bila alimami jɔn mun ye seere mumunu a fa bɛ min ya a ba bɛ min o denkɛ bɛ min mɔgɔ faga yɔrɔ dɔrɔn taa yɔrɔ la cɛkɔrɔba o musokɔrɔba mun b'i den ye i labɛn wala i ta yɔrɔ jan mɛ n'i m'a fɔ i ta yɔrɔ jan i min b'i den ye f'i k'o fɔ ala ye sabu ala ko an k'an yɛrɛ ta an k'an ka mara
do bola he bide mai no ni mo ko bide mai no so mo ko bide mai ba si taw bide ni bipa wala ma bide ni bipa ni mbebe ku jare ma ko no ku jare ma ala la be ni ala ya o kishi o ka aw do me sumu bayala nanga bayala o bela esto te trume misila ni ala yi kishi la ha o ko ala ya ba ta ya na mi jena dia parce que a fora kafo kan an yɛrɛ ta an ka mara anw bɛ se ka seli cogo di anw denw bɛ ka an ka barajiw tiɲɛ ka taga ka dɛgɛ yɛlɛ an na anw ɲɛ ma kan segin ka na kuma i ka mara n'i ma kuma o fɛ i taa yɔrɔ jari i ka mara nɔfɛ k'i bila kan an yɛrɛ ta i gɛrɛsɛnɛ kɔfɛ k'i ɲɛ kuma i ka mara dɔw yàrá dɔ a man bɛ ɲininka i bɛ misiri min seli i ye mun fɔ olu ye lahara a bɛ ɲininka a bɛ ɲininka yama almami lahara a ti tɛmɛ bɔda ka taa alijinɛ a ti tɛmɛ bɔda ka taa janɛmɛ na a bɛ jɔ fɔlɔ a sirilen nɛgɛla fɔlɔ misiri mɔgɔ bɛɛ bɛ tɛmɛ fɔlɔ kelen kelen fo bɛɛ taa yɔrɔ fɔlɔ k'u la ka tɛmɛ nin cɛ dɔ nin kan ka taa janɛmɛ na almami ne yɛrɛ i cɛ in dɔn n y'a dɔn e ka misiri mɔgɔ dɔ a bolo a bɛ ka taa janɛmɛ na k'a ka baara bɛ jɛnɛya ye e mun bɔ a ye a cɛ ne ma kuma jɛnɛya ko kan a yi y'a jaabi Rasul sallallahu alaihi wasallam abun lara jodo dolbo karamo muru alunu wajri kala kiyama ko aw min lahara anzile kef na sille ne galo wala jare tindu ko tiri bolola ko tiri kana ko tiri kola mere ko bi fora karamo ko be ka fo man duma illa be yiti be karamo ko be kan yi fini ala ne ko bongolo dale isiri hal ni tay be ala bɛ ɲininka karamɔgɔ kɛ e min dɔn i ye mun k'a la f'i tɛ k'o ɲɛfɔ i daba ye lahara ne ka jigin a banna a ye karamɔgɔ ko aa tiɲɛ na ala ne ye dɔnni min sɔrɔ ne wulila n'o ye tiɲɛ na k'o fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ kan sɛbɛn ne kɔfɛ e ka ala la i ye misiri wa mɔgɔw yɛrɛ ye misiri de koyi ala ko i sɛgɛnna sa dɛ minɛ ko a y'a foni i kisira taa alijinɛ kɔnɔ maa min ka di ye taa n'o y'i fɛ alijinɛ n y'a fɔ don ba ka mara bolo o la karamɔgɔ tɔ kelen in la karamɔgɔ ye ɲininka dɔɔni ala ne ye ɲini min dɔn ta ka yira den so ne ne tiɲɛ ti min ne b'o fa ne ye muso min ye n'o jɔra n b'o dun ne ne ye zo min ye n b'o tɛmɛ a ka sɔɔni na ala ko direct ala la habu habu k'a jara ma fana y'a fili sira laji kuma sira ala ko direct ala la habu habu k'a fɔ kuzu fakulu da ala fɛ naani a y'a minɛ a k'a siri a k'a bi a ɲɛda kan a k'a ngolomada k'a fili jarabɛ na o bɛ kɛ kunfin na n'o tɛ karamɔgɔ bɛ o siri fangakaw anw mina an sirilen ne yɛrɛ na sirilen ne fɔni tɔgɔ ye min ye ne b'o fɔ ɲini yan ne t'i i ɲɛda lajɛ ne t'i dɛmɛ i la ne t'i di kan ne bɛ fɔni tɔgɔ ɲini lahara n ka ala bolo o bɛ kɛ cogo di n'o bɛɛ ne ma sa o don n'o ma bɛɛ ma sa e bɛ se mun na kira kira ni tiɲɛ bɛ bɛɛ bɛ ala wele ko asafurula komu ko ala yafa ma e ko ala yafa ma e ko i ti yafa i sigi ɲɔgɔn ma ala ko n ti yafa si ma a silamɛw fo a ka yafa ɲɔgɔn ma pour ala ka yafa mɛ yafa kɛ ni ɲɔgɔn ma anw ne bɛ ka daga bari ala bɛɛ la ko ala yafa an ma anw yɛrɛw ko an ti yafa ɲɔgɔn ma ala ko n'i ma yafa i ma ɲɔgɔn ma n ti yafa i ma a silamɛ a ye bɔn ɲɔgɔn minɛ an kana fara fara a ye sɔn an ka sabali an ka hakili to an ka diinɛ na an kana kɛ an b'a la ten n'o tɛ n'a kɛra o ye ten n'an sara ten dugu dɔ bɛ yen lahara o tɛ ten dɛ a kana to an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin don in kɔnɔ yan degun ni kɛlɛ la o ka taa kɛ nso ye lahara an kana to
anga no mun la ya fa nyoma anga no tare tare misri islamo ka soli fa wala ka soli toujours nimmi be anga na kono anga na je anga okuke misri la na yo nya bi nyondo abi nyomo ene mle ndo kala asago mi o biso misri la na yo nye abi nyomo bagal kanyo ene mle kanyo tare tare ndo kala abi minni arab fa arab o kare mais en tant que ni amabe kaya fa nyoma ala tiyara kaga jamala abada asiyara kaga dubule abada wa tiyara kaga kablai wala tahara kaga kanye otigate ibaye daga maki ikiya utala kerejo ke ma ko jido ka tinna na ngolole balani jo kala ko balani jo era la fan plala ngaw me amno ko ha wala on di januri amma on ko sandere ka kere tine ka wala mbo ka ala ko mbo tanga dalla halim le ko mbo tula atma anjara ala kama anjara islamiyya kama atma na ke ko yo yana jela ko ta jabare la ala kira ye ke kuli saba ko kiyama jo kene ka ala mbo tu ka foila la udara janame no sa kiyama kene ka ko lu mo saba groupe saba ti ni ngafu ya fala do nyama galo digala o bi janame na la ara ti ni ngafuela président galo digala ministre galo digala maire galo digala député galo digala anami galo digala wajiri kala galo digala duti era galo digala ni be nyama da galo digala ko olu bi janame ko la ara ti ni ngafuela ay to nga ntando anyelo la wala taala ka mo ya je ali la ha me dan da be kala ko la fuwe amma do mo ko ni sabana mi ala tu fle la hara ni ni ye ati ya fa wa tu ni nga amma flana ko to goroba musoroba jena kala to goroba mi musoroba ka bare jene ala ko la hara ngani nga fu ni ala je kabi muso tibule bi jere kana furu ke bi jere ka dezo bi jere ka mode fa bi jere ko era mode bi ijere bi muso do ikera daga de 100% anda ko ko lu suru ni tekni torbo ko do to iko kama halli ma to ala kama do to ibono kama ukafika do fado nga blo kono ukumulo korotale hanni dina ko monyati jamo bulu sabana mi ni ala mo suka ko ila la hala nu bi jare no tini nga sana jimate a sabana ko e fanda ko daga bai fanda hashidi fanda nyimo ala ta habara do me tifu sama tifu garas la nola o guide mani hakli o guide mani tigi ga ko o guide mani ko ni hakli ni sonyi e go bone ko gele o wala nyara ne ko gele abi fe ma ko e fanda ko daga bai tawra jimi o de fanda hashidi ala mo to ko fuila no ya ne ko mi tri ma do takena o kadai e ko ko no ngagade ko ndi gele la ko ko tanna e de gele la e afu ko gele abi lawa aki fawo mo ta yani ala ka so ni tola min te gum min nga akoya ambe pakleya ambe pakleya ngai bi ka gele te gonda ko tabuku wala nyara ni tola so ka to di ko ji ko e ka age ya ke te age tilare fana do anjela ala kama ayno so ala ka to ko atendo ni yande nga naw fi ndo abado ni nere on nga kuma atendo ni bite mun yendo ku yendo ana nyondo na nyondo ana nyondo ma ni ala fe
تجاه أني كنا نبغون ما على كاتاما مثلي على كفرطة مثلي على كجدي فانا على كبركة يكون الطول من يوم على كوباكلو أنا كمان أنا مدي على كفتي على كنيما نيما داما جوجو بانا أتوبلي أنا بقول له كوبي على كملو على كنان كجوجو كرا أنا زلوا كمان صلى الله عليه وسلم أمي فانا كرامو أوكو أوجد كلو وفرقة من جنكا من مثلين كلها فكلا كفولكا كان يرى يشي أنا فانا بسلا كوما وفرقة كوين منو كتقول كوي من جنكا وكتقول ما نيجي ودي هره ومانو صلا نو ما صلا أبغرونا ينعتنا تجيه ولو تدل أون دايا فولي من جنكا أمي تقول كي أنا المنبا كافو كفرقة هاشي تك لا كلام مقدور أنت مثل دولار من ودي روح أبي كيف تبغى على تدو نبغى تيجي مفهوم فامي تيجي تبغى مثل يقولي ما إبان نا فرقو كلام بيأخذ باشي تلا يلا كتير أما فوق أبغى كانوا مثل شروا فوق منو زنا كتولي كتيجي كانوا كتولي فلان كان مثل شروا فوق أبغى كوالي منو نيم فندني نا أولو سنا كتولي كانوا أمو فوق بغدا تتوالي كافري أون ده والمنوبلي من كلامه فانا تينتون أمو فولين جنك أبو بغدا أنا يومنا وتروجا فاني لا يومنا أنت قبل ترى كهني يومك يا فجوا ما يوم دمه يوم كولا لو كره على ما مكويا جينا أبان كو برغا وان دارو أرجلي أنا أبو كنايا كهاشيدا نفسه والإسلام يا كجا لا هرا من ينعى نبي ينعى لا هرا نسلي فانايا أسمع نيمو أويا من ينعى أو نيني راسا أو نيني على ياشيري من ينعى أمي تبغى كاي كتبغى ينافع أنا كلامي أما كلام هوي أمي تبغى ينافع شو نكلي دينه تبنينا سكومي ما نجينا وتفوي كلامات تبني أساس وساكن أنتم اللي يقولون الله فري لتنا يا كم هو كم من الإنسان الله كم هو نجا من جل كمان بروفيتانا تباس لا مشوا أمي الله تلو يعني كنكا الله كسيأكم الله فيها كم تورو لا أمي وجرا تيني هنا مثلو كنو كنكا أمي تواو كوي الله كان يولا كجارا نما كلا أنا سو كمان صل على رسول الله